Balima Anyakuma très urgent et très kabakomatique. Balimao billet mercredi 19 août 2026. Maliens en boraka information sur comme manifestation de Kara Ségou président Assimi Goïta contre la anye vidéo sur Maliens comme menda et mentigiladi. A on anga janga vidéo na menyo fait. Anga nga munda ka ambetla ko daka. Ala ka tiɲɛ bange Mali ko la n'o de fana toujours malien ne ma fana Assimi tɛ se an ka janga na me fɔlɔ aya ɲɛ fa ye sa ko ni an ka da fano parce que an gamana gwana fanga ko la sasu mina fanga mina kuma mina an me ya ambulo kota niso jafe ngo sa ko politique mo tara an niso jara donc an jamana bina lakana ko na ka no o jamana ya tina lakana o politique fanga de bina bisa ya an ma assurance fanga antiki munu nyango fete wa mamba so fe na ya va fanga amsa amba so no fe wa ni fa mi mona ko o ya sama ne du wo du si ni ya bi do ko du si le no ani do ku ba na kana na le bi abo do de mi ne ko to bla fe fa de la kana do ade hu ba mini ayo ni bo mal de ya aya bo mal de ya waye na no fe on de war fe anda ki de me no fe Malien bela jere ni vidéo yi anye vidéo yi ko manifestation Kara Ségou anya yi page chama sans fait depuis kunu mbeka ko nyangini Malien a bela jere kuma yi merci ça ne ya fo bela jere na ngambe rom na bi ngo Assimi Goïta de me ka gele ne kuma info bila kuma tede ngo président mi man kuna ko Assimi Goïta a deme ka gele a tise ka deme nya fo bela jelengena donso munu nunu pora ku plenge de insécurité là sécurité ça ne va pas bela jelen bodo Mali fambe majugu nunu bonne be Mali fambe dibi majugu nunu be fambe donc nunu bora de uyu ka rat bol dira odo ko soka fanga e fendo di fanga te joni communication droit fanga bi joni ke walidi wallahi ni nyuma yake imagote mako ka fo sarike yeko e foko ban bamana ba foko yeko o e foko ban bi mako de be ka wuli ere contrôle yere ka dugula Mali kono politicien te nun ko fede ayi parce que folo ni la ma tro politicien de ba ko fede français de ba ko fede oh nunu yere ga la fasa ba gawde do yere ko stage de Ségou je ne sais pas. Est-ce que vous voyez? Nous n'avons Assimi de me bago de be fleka wulita ou dimine mbadu. Assimi Goïta donso nyamoko ba fenfenbe na bise ka jamana la kana Assimi ya be don kasola. Assimi ka soutien ngena ma fenfenbe ka bise ka deme. Dien nyama ka molwama aya bekele. Sari mama bise ka Assimi Goïta sutara. Mama bise ka fanga sangorota. Mama bise ka to akafoko Assimi ka barakain. Assimi ya bekele. Abe John de Febi. Kono munu kumba burujade no ye nyang nunu ni bubu nunu a norole mbol labi bon de pas toura oluko a tobe ka tach aka tachien dundu ne be ka fa kun dongodo ala ka dongodo dugu je Assimi be mangoya de sora a jelima ka goy ko wulumsoni bobi Assimi Goïta jelima ka go hali soso taki bon voilà les réalités aboloko fanga est science fiction de quoi. Bon, ere kanu bagaw de fleka boy contrôle la bi ni Ségou kan de bora ka manifestation ke ki ka tableau mai ay la somi amena ima on ame ima M5 na me i sura fi nyoga munu frabe no le manyu mai mol la me i M5 janfa ka Sadio Camara janfa force ngena ma fa bebe ki souteni jeune leader fa bebe ki souteni ben le cerveau docteur et ani anga chokoroba docteur Choguel ko kala maiga iya be janfa Ségou ka munu fana be ka bo ki togo duma fo ko sasi de Ségou iya be janfa donso munu fana be ka Mali yoro la kana wala sa majugu nunu kana seka danfiri soraka Assimi Goïta taraka bemine donso be kasola Assimi Goïta bolo wallahi billahi depuis menana dugu tan dugu muga a be bina majugu nunu tike kono bi e ka fanga mu de nya sisa fui halaki ay halaki de la se malien ma nya fa na ngo chetisi wallahi billahi tisi aya se ba ka da Assimi tese de ay atisi
sari chebe ka jamana mara cogo mi jamana te marati hali konu kunya anniversaire ko sorasu ka fengeli anniversaire antara mu anniversaire wallahi Assimi Goïta ibe kaka bilan o kaini Assimi ka bilan mais on ka dans ma vidéo ni vidéo ma d'abo ka mettre la kana no privu fana o korte ko ibe ka kainde o be fenjugunde mais do de kaini doy mais siga oroninka donc ni exemple de kayda malien depuis Assimi nana wakati mina ni M5 kume ka barake anye Kidal libéré anye Europe libéré ayre kume yala de fonere kume bodongo do opération aéroterrestre ne nisonja ma bobo dogo ko urgent bébé nisonja c'est ko tongara bena bon dongo do ambe bonne nouvelle o do an kume ala ka sraka o do an kume tien sraka parce que o do façon de nyumon halalaw yere wolo no ye bel le cerveau no docteur Sokel ko kalama no docteur Alay beaucoup mununu no ye M5 ni force comment on appelle la force de changement be bolo di le menyoko ma ka ni transition demain andina nanga ningela ala nyabe benga ningela mais che ya mbekele munu te marché ni warte munu yere toko u jamu ye wari no ye Abdou Niang ni bubu depuis nunu tura Assimi ko Assimi ta tiena Assimi kera iba fo ni moami to mambe ka je Real Madrid fait o ka boli ka bo Real Madrid la kale bena je joliba ou bien stade fait malla ay bi Assimi bi chuko juwara ibe 3e division la Assimi Goïta kumbe première division la ay panga bola ka ta fo 3e division na o danga ka baradi o hake ka baradi ala ka bekisi Assimi ka labango juguyama mun fle ka ke Assimi Goïta la abe fonde ma ko labango juguya Banyango ala ka hina la yana kasa ay kuma da fo Assimi ngena anga janga kuma ina me Général Assimi Goïta général wallahi Assimi Goïta madeli kana belin to wala wallahi hala ay na me de akona mal ko to parce que wallahi hala nina ñu kumbe sinya saba a mane belin to wala bo so ala che ko diani a che ni fode parce que akara che sisa akara che a ala che ko diani ya me de a ko diarani ka da euro kan ana kuma tugo mais ya ba ka kuma bunyare baka kuma la damu ni bako ala kuma la wa mais Assimi man no gonde Assimi sigile fle nyo Assimi man no gonde man no gon wallahi bala ni ko ka maliki sagoy akadini ikata kana voilà ina foto godi mi suka do mi foye wodo pele ka fereke wole ala sago so melion an sera ka barake ka daro mo wole fleni al mo nyini ka sigi na ma mo so ka sigi bite sini ne do ne ko ni tisi ka fongo nyere bna na yaro ne tabulu ni kadawi aw sonanye o te basiye me ala mna ka bo da bu jumana la kana bulu tabulu ga mba nyini kana an ka je ka barake no na be na awma démocratiquement voilà mina antara albe Assimi ta antemo ambisika Assimi ambisika Assimi ba feka minke aba feka minfo aba feka seyro mi ahagili mina ambisiko yi mais Assimi 6 ans mo sinya hanne yere mi yene yakila voilà parce que ni yantala de nya ba Assimi nya koro c'est très clair voilà mo sobe ba mais Assimi ni yantila voilà ne bisiki yele ni bisiki yi mais qui est quand amano ibe toni tola tanga tuta atenya bo abadani voilà ni tura ta atenya na bo nyasile mamu wo mara fo ikerpe mo febre ko mo mi lalili kano kilali anyama kilali fo ne ba fo Assimi tia tiale de yoro mi na bibino ni mo isi dumuna ki bi wati to voilà malien de ambe banyango bubu che koroba kane fotiye che korolen kante foye voilà kodo ado kokorodo abeni sigiro den kana bo bureau ne bisika mi fie discours ke kaira bela jenina wala ara sege to an ko nyan sege kana seni yoro masa voilà o to malim ko nyini mi bisika sigi abana nga bala
n'aw ko de k'a fɔ ko peut-être n b'a fɛ ka muruti de n b'a fɛ ka boli de n b'a fɛ a nege bɔra la ayi o tɛ n'aw y'a fɛ de k'a fɔ ko ne bɛ baara min na k'a b'a fɛ ka n dɛmɛ aw la janfa t'a la foyi t'a la a b'a fɛ ka n dɛmɛ a la de n ka mali n b'a fɛ ka mali bila yɔrɔ min ka taa bila yen ha ka ja n bɛ lakanadilegi min bɛ n kan na nin n b'a bɔ ka na an ka jɛ ka baara kɛ nka k'an bila n ka taa na dileki bɔ ka na k'an ka baara kɛ aw k'aw ban k'a kɛ o fana tɛ bɛn ma o tuma la ne kɔni ne se kɛ dɛ o tuma an ka mɔgɔ ɲini ka sigi jamana kɔnɔ a banna kuma banna a y'a yira Asimi na dɛ Asimi i bɛ yɔrɔ min na i tɛ se taga mɔgɔ wɛrɛ t'o kan na i ka taga a pɛrɛ i bɛ na i n'a fɔ ATT nana cogo min a y'o dɔrɔn de fɔ a sara bi Ala ka hinɛ a la ne ye cɛkɔrɔba kan di Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma